Shurifla filɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fan tan ani naani an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu aw fɔlen kɔ ka waleɲuman dɔn an b'a ɲini ala fɛ hɛrɛ caman bɛ setigɛ Alahu Taala bolo ala k'o di aw bɛɛ ma ala ka laɲiniw sabati an bɛ laada lakile an fa n'an ka shurifukɛ a Seyidi Sherif Usmane Madani Hayidara sababu ɲuman an b'i fo i n'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen i ni ce i ka ŋaniya ɲumanya na ka ɲɛsin anw ma ka ɲɛsin teleshirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin i nɔfɛtuguba bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala fɛ sija nafama caman bɛ Alahu Taala bolo ala k'o di an n'i ma ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen n balimaw an b'an dɛmɛ b'a fɔ kosɛbɛ Société Lagos et Frères Canal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu ne ma d'a la n'a tɔ bɛ yen bilen a bɛɛ sanna ka bantayi commandement de kɛla dɔwɛrɛ ka na tuguni n balimakɛ n balimamuso Canal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu n ye min f'i ye wulibali don a carton kelen bɛ n'a fɔ malobɔrɔ de ka so kɔnɔ dugu jɛko 20 kelen dɔrɔn bɔ k'a jira ka di denmisɛnw ma n'u taara n'a ye école la n'u seginna fo k'u se k'i kɔngɔ t'u minɛ bilen Canal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sogo lakika don sɛ lakika don siga t'o la fiyewu an b'a ɲini ala fɛ ala ka suguw diya ala ka garisigɛw foni ni mago bɛ a camion fa santa la wuli ka se golonna Aimable Canal la i bɛ Canal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu i b'a caman sɔrɔ ye a caman e ko tɔ t'a la bilen min bɛ yen i na taa dɔ sa o la o tɛmɛnen kɔ fana an balimaw an y'an ka tournée min fɔ aw ye waati jan n'o de ye an bɛ yala Bamakɔ matarasaso kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na asila min bɛ an bolo ɲininkali min bɛ an bolo ɲininkali minnu ne yɛrɛ b'a laɲini ne yɛrɛ bɛ bahasu de kɛ n'o de ye ka ɲinini kɛ k'u dɔn u dɔnnen kɔ ne yɛrɛ fɛ n bɛna ɲɔgɔnnaw fana bila bahasu la ani n bɛna dɔnniya ɲati ɲɔgɔn na kan o kun tɛ dɔwɛrɛ tun ka nafa dɔ de ye o ye ka se ka i sigilen ladɔnniya i sigiyɔrɔ la dɔnni min n'i t'a dɔn n'i m'a dɔn i ka wuli k'a ɲini k'a dɔn tun ka dabɔ kun ye o ye o tuma na ka bɛɛ lajɛlen lafaamuya a la kalanden o kalanden n'i ma nin question ninnu sɔrɔ o t'a yira k'i ye baxilu ye o t'a yira k'i ye balidu ye o t'a yira fana k'i tɛ fɛn dɔn a b'a yira de i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan i ka dɔ fara i ka bahasu kan an bɛ madrasatul hilal islamiya n'o de ye an karamɔgɔ Sufiyan Darame ale ka matarasasoba in an bɛ o la n'o ɲɛsin bɛ Misira Coyi a cogonen don Misira Coyi an bɛ o matarasasoba in na ɲininkali damadɔni min b'an bolo a ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi Canal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu a carton kelen bɛ d'i ma i b'i yanga n'o ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ huruful hijaiya a dafalen don aya dɔ kɔnɔ huruful hijaiya dafalen don aya dɔ kɔnɔ o ye aya jumɛn ye wa o aya in bɛ sura jumɛn de la fana huruful hijaiya a dafalen don sura dɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na aya kelen kɔnɔ o aya in bɛ sura jumɛn de la fana et puis n'i y'a aya in fɔ an ye sura kɔnɔ i bɛ tila ka a daminɛ an ye an k'a dɔn k'i b'a dɔn kosɛbɛ o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan aya jumɛn de ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan kuranɛ kɔnɔ aya jumɛn de bɛ yen n'o ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan kuranɛ kɔnɔ ɲininkali filanan ye o ye ɲininkali sabanan aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan alikuranɛ kɔnɔ nin ɲininkali damadɔni dɔrɔn de bɛ an bolo madrasatul hilal islamiya o min cogonen filɛ Misira kɔnɔ Coyi n'o ye an karamɔgɔ Sufiyan Darame ale ka matarasasoba ye n'a tigɛla min na maaw na b'o kalama an ka tɛmɛ ni baara ye. Waaleykum salam. I tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na? Nuhu Hayidara n bɛ 12e B la. Nuhu Hayidara ye 12e B Sherifukɛ huruful hijaiya dafalen don aya dɔ kɔnɔ n bɛ fɛ ka aya in fɔ an ɲɛna huruful hijaiya dafalen don aya dɔ kɔnɔ i tɛ ɲama i ka aya in fɔ an ɲɛna. Bon t'o dɔn dɛ. Sherifukɛ i bɛ sɔn e t'o dɔn a bɛ sura jumɛn kɔnɔ? Al-Fatiha. Suratul Fatiha. Bisimilahi rahmani rahim. A b'a Al-Fatiha dafalen don. Al-Fatiha dafalen n'o fɔra an ka dɔn ta kan nin ko ne Canal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen k'i da y'a mɛn. Waaleykum salam. Kɔri basi foyi t'i la? Basi foyi. I tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na? Shuaib Koyita 12e Tesco. Shuaib Koyita. Shuaib aya jumɛn de ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan kuranɛ kɔnɔ? Suratul Baqara. Aya jumɛn de ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan kuranɛ kɔnɔ aya jumɛn? Shuaib ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na nin ko ne carton taalen k'i da. An ce. I tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Mohamed Jara ne bɛ 12e Tesco la. Mohamed Jara 12e Tesco. Mohamed huruful hijaiya dafalen don aya dɔ kɔnɔ n bɛ fɛ ka aya in fɔ n ɲɛna n k'a fara n ka dɔnta kan. Ne bolo o ye suratu Muhamadi.
suratul muhammad ne ko aya de ngaw be ka sura de fo ko ne bodo cer la de to aw ne karton tale ki dala ka shawra jirana tuka Awa. karamɔgɔ to ani jamu ani bi classe jumɛn na Abubakar Ansun Traoré. 12e. 12e B Traoré ne ko kanal ka korne bɛɛ fu i t'a fɛ de ya M'a fɛ kɛ. mais mun i t'a sɔrɔ de huruful hijaya dafalen don aya jumɛn kɔnɔ i ti b'o kalama Bon. N t'a dɔn. N t'a dɔn. i t'a dɔn nin kɔni ye kanal ka korne bɛɛ fu taalen k'i dan ha ala ka shawra jirana tuka Seniba Nsente. i to ani jamu ani bi classe jumɛn na Ne tɔgɔ ye Asitan Kɔnte, n bɛ 12e TESCO la. Aisha Konte fɛn dɔ kɛmɛ ka ne kamana gan i b'a dɔn huruful hijaiya a dafalen don aya jumɛn de kɔnɔna na n bɛ fɛ ko aya fɔ n ɲɛna Tiɲɛ na, ne t'o aya dɔn. Ne t'o aya dɔn. i t'o aya dɔn ayiwa nin ye kɔrɔnɛ bɛfu taalen k'i da han ala ka shawara jira n na tuka assalamu alaikum salam tala wa barakatu n y'a dɔn basi foyi t'i la i to ani jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na bashi fodan tɔgɔ jara duguri an bɛ sefil ida asra soful ihda ashara n'o ye kilasi 11 ye o tɛ de huruful hijaiya dafalen don aya jumɛn de kɔnɔ n bɛ fɛ k'o fɔ n ye alhamdulillah a dafe ma a ye mun kɔnɔ bon vraiment il est nachetu ti arabukan mɛn o ne bi bamanankan de mɛn bon vraiment a bɔra n kɔnɔ dɔɔni nin ye kanal ka kɔrɔnɛ bɛfu taalen k'i da ala ka shawara jira n na tuka usa an ce Awa. i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Usman Kebe ne bɛ hadiya shuru la. i bɛ hadiya shuru la aya jumɛn de ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil qur'an Ayatu dain. aya tu den i bɛ se k'a daminɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله ila akhir al-aya i bɛ se k'o fana fɔ yan واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم b'a fɔ ko jazakumullah khaira jazakumullah khaira jazakumullah khaira yɛrɛ b'a fɔ kina tuka assalamu alaikum wa alaikum salam n y'a dɔn basi foyi t'i la i to ani jamu ani i b'i kilasi jumɛn na Muhammad Sako 11e B Muhammad Sako huruful hijaiya dafalen don aya jumɛn de kɔnɔna na i b'a aya daminɛ n'i y'a aya fɔ an ye i bɛ tila ka sura fɔ an ye i n'a fɔ Usa y'a daminɛ cogo min na n t'o dɔn dɛ o tuma e ti kanal ka kɔrɔnɛ bɛ fɛ yan m'a fɛ kɛ i t'a fɔ i kan ka ja awɔ ayiwa ala ka shawara jira n na nin y'a taalen k'i da tuka Kante Assalamualaikum salam. kɔri basi foyi t'i la Alhamdulillah. i to ani jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Gausu Jabi Hadi B. Gawusu jaabi hadi ashara B kilasi 11e o tɛ de Gawusu aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil qur'an Inna atoinaka al-kawsar. inna a'tainaka al-kawsara o ye aya hada sura laysa al-aya Gawusu ala ka shawara jira n na ne kɔrɔnɛ bɛ fu taalen k'i da tuka وعليكم السلام kɔri basi foyi t'i la باش فزنا i to ani jamu ani i b'i kilasi joli la أدم جوارا شوفي هذه 10 Adama Jawara kilasi 11 Adama huruful hijaiya dafalen bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na tiɲɛna na ne t'o dɔn e t'o dɔn Adama Adama ni kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu dumanba in taalen k'i da ala ka shawara jira n na tuka assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na
ne tɔgɔ Muhammad Bertier ne bɛ 10e B de la. Mohamed Bertier huruf al-hijaiya dafalen bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? Huruf al-hijaiya dafalen sura a bɛ aya jumɛn kɔnɔna na Bertier? naam a bɛ aya mun kɔnɔ. Bertier ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na ni ye kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo dumanba in taalen k'i da. Aja assalamu alaikum. Waalaikum salam. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Asan Kamena ne bɔ 10e B la. Huruf al-hijaiya dafan bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? Suratu Bakara. Suratul Bakara. Yɔrɔ sura ni aya tɛ kelen yɔrɔ. Aja ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na ni kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo taalen k'i da. Sante. Awante. Basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Kasim Samake n bɛ 10e B la. Kasim Samake. Aya jumɛn de ka suru ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an? Sura Qul huwallah. Qul huwallahu de ka suru ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an. Kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo taala k'i da ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na. Ante Usai. Awante. I bɛ ka siran n kan min ɲininka han? I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Samba Fofana 10e B. Samba Fofana. Usai Fofana. Huruf al-hijaiya a dafan bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? Usai Fofana ni m'i jija kɔrɔnɛ bɛɛ bɛ taa k'i dan dɛ. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na ni y'a taalen k'i dan. Nse Kɔri basi foyi t'i la? basi foyi tɛ. Aja huruf al-hijaiya a dafalen bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? Ne ma sura fɔ dɛ n ko aya. A bɛ aya min na ayi ne t'o dɔn. E t'o dɔn? Ni kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo taalen k'i da ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na. Assalamu alaikum. Alaikum salam. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Hamid Traoré ne tɔgɔ Hamid ne jamu Traoré ne bɛ 10e na. I bɛ 10e na Hamid i Traoré. Huruf al-hijaiya dafalen bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? I tɛ ɲɛmɛ ka aya fɔ yan. O tuma i tɛ kɔrɔnɛ bɛɛ fo fɛ yan? Ne b'a fɛ kɛ. Ɔ nin y'a taalen k'i da ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na. A b'a ni ce. Usa i tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Mohamed Jalo. Mohamed Jalo. Aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an? Qul huwallah. Qul huwallah. Ko qul huwallah de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan Al-Qur'an kɔnɔ. A ye tɛgɛrɛ b'a fa kunna. A ma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na. Usa assalamu alaikum. Waalaikum salam. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Umar Cissé bɛ 10e de la. Umar Cissé bɛ 10e de la. Umar Cissé. Huruf al-hijaiya Umar i kunkolo kɔrɔta kamera k'i ye. Huruf al-hijaiya dafalen bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? Ayi ne t'o dɔn. Ala Umaru Cissé k'ale t'o dɔn. Nka an ka carton kelen d'i ma. Awɔ. Umaru an tɛ carton kelen d'i ma dɛ parce que i b'a sɔrɔ. Usa a ni ce. An b'a ni ce. E jamu ye di? Si. Si. E fila de wa? Fila tɛ siran dɛ e siranna fo k'i wɔsi. Taama de la ne tun bɛ ko da nin na. O kan'o kɛ dɛ i y'a mɛn an tɛ siran an ye cɛfarinw de ye i y'a faamu. Si i bɛ kilasi jumɛn na? 10e AD. 10e. Huruf al-hijaiya dafalen bɛ aya jumɛn de kɔnɔna na? Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu. Wuli k'i jɔ. Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu. O tɔ. محمد رسول الله والذين معه أشداه على الكفار رحماء بينهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله. تقرأ فاكنا bo nyedo nyafo jaflado atisra o ima ya sura merci flage ika korne befu ka karton mine an bɛɛ b'a dɔn fila dɔ mɛn Al-Qur'an kala o tɛ tiɲɛ awɔ a yanga n'a ye bɛɛ k'a ye a tigɛrɛ b'a fa kunna merci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Muhammad Sisoko Safu Asir. Safu Asir. Muhammad Sisoko aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an? Aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an? Cissé
Sise tɛ de ne kanal ka korne bɛɛ fu taalen k'i da Usan ce Manich i tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na Tora Sissoko Safa Asri Sissoko Safa Asra aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an Al-Mudham Ayatul Mudham Ayatul Mulhab Mulhab ye jumɛn Ayatul Mudham Ayatul Mudham o ye jumɛn Ayatul Mudham ne ma deli k'o mɛn Suratul Mudham Suratul Mudham Suratul Mudham de ka surun ka tɛmɛ ala ka tɛmɛ jira n na nin ko de kɛla ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen k'aw da Tuka Sance an b'an jɛ ko basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na an karamɔgɔ bɔra ka huruful hijaiya dafalen fɔ aya kɔnɔna na a bɛ sura jumɛn de la Suratul Muhammad Suratul Muhammad subhanallah Suratul Muhammad karamɔgɔ i bɔra ka aya min fɔ huruful hijaiya dafalen bɛ ara min na aya min a bɛ sura jumɛn de la Suratul Fatih a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a kun tuguni Tuka Usai an ce a b'an ci an y'i ɲininka wa an y'i to yen n'i y'a fɔ sisan an b'i to yen a ye ɲininka n'o tɛ e kungo kan k'i to yen ni jamu tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na 10e A 10e A aya jumɛn de bɛ yen n'a ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan Mudahamatan Mudahamatan a bɛ sura jumɛn na a bɛ sura jumɛn na Suratul Fatih Suratul Fatih a ma sɔrɔ aya min ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an a ye dɔ fɔ an ko a bɛ sura jumɛn na a t'a dɔn a tuma ala ka tɛmɛ jira n na Tuka assalamu alaikum Walaikum salam i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na ne tɔgɔ Mahamadu Bɛngali Nanakasi ne bɛ 10e CGN na Mahamadu Nanakasi aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an wa a bɛ sura jumɛn de kɔnɔ fana Nanakasi e bɛ ka Facebook de ka di ye o aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an Nanakasi nin kɔni kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen k'i da han ala ka sɛbɛrɛ jira n na Tuka an ce aja an ce nse i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na ne tɔgɔ Fatumata Tunkara Fatumata aya jumɛn de ka surun ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an wa a bɛ sura jumɛn de kɔnɔ ne t'a dɔn Fatumata i t'a dɔn i dajɛ yɛrɛ la ala Fatumata nin kɔni kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen Tuka Shirifila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka yaala jaabi dili kɛnɛ ye an y'a fɔ aw ye an bɛ tournée min na madrasasow ni ɲɔgɔn cɛ an y'a daminɛ Saad Ziwaza ka taa Kanko Musa al-Islamiya ka na madrasatul Hilali al-Islamiya min cɔngɔnnen filɛ Misra n'o de ye an karamɔgɔ a n'an fa Elhaji Sufiyan Darame ale ka madrasasoba Misra kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye n balimaw an ka nin ɲininkali ninnu kun foyi tɛ a la ka se ka an dɔgɔninw n'an kɔrɔkɛw k'u bila bahasu la n'o de ye ɲinini ye ka dɔnni ɲini sabula n'i ye dɔnni ɲini i b'a sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ dɔnni nafa min bɛ Alahu Taala bolo ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an b'an dɛmɛ b'a fɔ Société Lagos et Frères canal ka kɔrɔnɛ bɛfu mun n'an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ sogo halala don sogo lakika don sɛ sogo gɛrɛgɛrɛ n'i ma sɛ sɔrɔ 1000 1,600 n'i ye nin boîte kelen san 120 a bɛ n'a fɔ i ye sɛ de sɔrɔ k'a dun wa canal ka kɔrɔnɛ bɛfu carton kelen bɛ n'a fɔ malobɔrɔ kelen de ye sabula dugu jago 20 ta a jɛra k'a di denmisɛnw ma u ka taa n'a ye kalanyɔrɔ la fo k'u segi kɔngɔ t'u minɛ bilen an b'a ɲini ala fɛ ala ka suguw diya ala ka garisɛgɛ ɲuman di ani u bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka sababu ɲuman fo a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara ale min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ sini kɛnɛya ani labanko ɲuman Alahu Taala k'o di an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ɲininkali min b'an bolo ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko huruful hijaiya a dafalen don aya jumɛn de kɔnɔna na et puis kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛ sura jumɛn de kɔnɔna na kalandenw y'o jaabi huruful hijaiya dafalen don aya min kɔnɔna na o de ye Muhammadur Rasulullah alladhina ma'ahu ila akhir al-aya a y'a faamu Muhammadur Rasulullah alladhina ma'ahu ashuddahu ila akhir al-aya a bɛ suratul Fatih de kɔnɔna na an ka kalandenw y'a jaabi an b'a ɲini ala fɛ ala ka an n'u sara an ka ɲininkali filanan aya jumɛn de ka jan aya ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an aya min ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an o de ye ayatu deyni juru aya ayatu deyni ale de ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan fil Qur'an ayatu deyni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn iza tadayantu bidayn ila
akhir al-aya on te qur'an don ko sfenga mi doni min do ave dani yorena anga nyingali sabana anko suraj menika suru ayat menika suru katima aya beka fil qur'an odi ayatu mataha muddaha matani abe suratul rahman de kono muddaha matani abe suratul rahman de kono alis aya inika suru katima aya beka fil qur'an nere ta do ne ba nyini de ka do wa mina tenku mbalma munun fana kuna no mbalma kalandenw yi mu fana blaka nyini nambe ya nyini ola aw ne bi demsenu yi aw ne shini jamana in jobaay jamana inti joni kalante amma nyina ala fa anga kala anga doni man nyini anga jamana do ni ladriya ni jogoy o ti soro fiyo fika kala wala mo nyuma ka dimba fana amma nyina ala fa ya rabbi mali demsenu ala ka barka do anu bela ala ku ke shini cheba bawi ulu de shini president yi ulu de shini ministre yi ulu de shini karamogo bawi ala ka u kolosi u lamoni jogo lakikai u ka jamana inta shini ala ko kaka ala hine kama bi jaizil mustafa sallallahu alaihi wasallam ala ka sawra jirana wassalam